Balmao aw bismillah aw ka vision du peuple kɛnɛ aw balimakɛ do Rasjal an b'aw fo ka waleɲuman dɔn kabini aw sigiyɔrɔ la. An b'a fɔ bi ye sunkalo tile 10 ye. An b'a ɲini Ala fɛ an y'a daminɛ ni kɛnɛya ni galabu min ye. N'an ye Ala yafa deli minnu kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ an ye. An ye bato min kɛ gindo ni bange na ani an ye sarakati minnu bɔ ani an bɛna min bɔ a kɛra sunkalo ye o a ma kɛ sunkalo ye o. An bɛ Ala deli Ala ka an jigiyɔrɔ bɛɛ halijinɛ ma. Malidenw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Balimaw dɔgɔkun kelen kɔfɛ ni an seginnen ka na jamana kuma don an tɛ sɛgɛn fo don min na ni Ala y'an ka jɔnya jɔ an na. N b'a ɲini Ala fɛ an bɛ baara min na a ka kɛnɛya d'an ma a ka farifoni d'an ma a ka cɛsiri d'an ma min bɛ se k'a to don o don ni an wulila an hami fɔlɔ o ka kɛ jamana in kunkanko ye o ka kɛ jamana in ɲɛtaga ye. O de la an ye émission sigi min bɛ tali kɛ vision du peuple la c'est comme jamanaden bɛɛ ka yeta. C'est différent aussi du lundi d'honneur. Ni bɛ kuma rempart kan an bɛ kuma siɲɛ fila ni y'a siɲɛ filanan ye lundi kɔfɛ jeudi 10h 11h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ko minnu bɛ jamana kɔnɔ faso bɛ lahala min na ka so k'o kɛ a damana gafe k'o lase jamanadenw ma ni sigikun banna bi ni y'an sigikunba dɔ ye. Donc an bɛ kuma malidenw fɛ jamana bɛ lahala min na ka tila ka Maliens tagabolo lajɛ. Souvent on se pose la question n'a y'a sɔrɔ urgence min bɛ yen ani jamana bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ banbaganciw bɛ wuli kajɔ min na togoya min na c'est-à-dire qu'ils sont optimistes ka se ka jamana minɛ na. An minnu bɛ yen ni anw ye jamanadenw ye n'anw bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni damakari ye na an bɛ se k'a fɔ anw de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bi ka tendance renverser. Ni anw yɛrɛ bannen bɛ ka cohésion kan taalan ye n'anw yɛrɛ bannen bɛ bi ka ɲɔgɔn minɛ k'u kan taalan ye finalement on se pose la question est-ce que sini bɛ Mali ye wa? Parce que ko bɛ kɛ bi a bɛɛ bɛ kɛ jamana hɛrɛ de kama. Jamanadenw bɛ jamana kɔnɔ ni jamanadenw banna ka ɲɔgɔn minɛ ni jamana yɛrɛ tɛ jamanadenw bɛ taa min? C'est la question qu'on doit poser, c'est le mot. Donc o kama bi an ko an m'an da don jamana foroba kibaruya min na bi sɔgɔmada in na fɔlɔ bɛ kɛ mun ye? Aw bɛɛ b'a kalama kalata kundalen don an kan. Kalata min kundalen don an kan o bɛ tali kɛ élection municipale la. Cakɛdaw ka kalata les présidents des régions olu fana bɛ kalata. An ka kɛ dɔrɔn élection communale. Après les élections communales, élection filanan fana n'o ye députatif ye présidentielle bɛ tugu la k'o kɛ couplé ye. Élection ka d'an ye dɛ nka yanni élection cɛ problème bɛɛ bɛ yen de. U ko fɛn min ma ko référendum. Référendum kɔrɔ ye de ka jamanadenw lasigi k'u ɲininka ni jama fanba min ko awɔ a bɛ to ta la minorité min mana fɔ ko ayi a tɛ t'olu ta la nka a bɛ to fanba ta la. Référendum bɛ kɛ mun na? Jamana sigidenba ko yɛlɛma o kan ka yɛlɛma ka bɛn ni sariya ye sariya min n'o bɛna kalata kura ko fɔ n'o bɛna jamana maracogo kura ko fɔ. Est-ce que référendum min bɛna kɛ nin cogo la est-ce que n'a kɛra bi a bɛ se ka wolo hɛrɛ la wa? A nafa bɛ se ka se faso ma wa? Est-ce que référendum kɛli bi o tɛna dɔ fara problème kan wa? Sɔgɔmada in na an b'an da don a la. N'an bɔra yen an y'a fɔ misali don ko denkɛni kan ka dusu k'i yɛrɛ sɔn nka denkɛni man ka dusu k'i yɛrɛ jɛ. Idriss Déby Itno Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ko min kɛra Tchad kɔnɔ ni président yɛrɛ wulila ka taa kɛlɛkɛda la a kan ka bɛɛ sɔn hakili la. Enseignement jumɛn kan ka tira kɔfɛ? Anw ka jamana ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ cogo di désormais? Ceux qui sont dit les premiers responsables du pays olu kan ka kɛ cogo di? Tandis que a bɛ fɔla anw bara yan kabini démocratie fanga nana k'anw ka généraux tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a ma bon. N'u bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u ni ORTM de bɛ taa après interview kɔfɛ après u bɛ sɔrɔ ka segin Bamako. Délégation tatɔ yɛrɛ fɔlɔ avec des centaines de V8. Ni président kunturu wulila Tchad kɔnɔ ka taa terrain kan ka taa kɛlɛ kɛ fa ka to la on doit se poser aujourd'hui la question. Donc an b'an da don la. Kalo caman kɔfɛ après bandaw ka restitution kɔfɛ a tun y'a bolo ɲɛsin fɛnba damadɔ ma. A ko an tɛ se k'a fɔ ko impunité zéro ayi nka an b'an seko kɛ. Entre temps papier bɔra tiroir kɔnɔ ka d'a ma 300 millions ko de suɲɛna version 2019 an b'o san fila la bi bandaw ye tabali gosi yan ko cɛw cɛ ye faso ta i b'a fɔnɔ. An bɛ don min na i ko bi n'i ko i bɛ bandaw kumakan lajɛ a donni kelen tile ma ka tila ka na kokɛta lajɛ bi ayi a tɛ se k'a to i ka danaya sinsin bilen. A tɛ se k'a to danaya ka sinsin bilen. Ani transition bɛ lahala min na bi e ni ne bɛɛ bɛ ka jɔrɔ de an bɛ bi latɛmɛ cogo di ka sini ye.
Donc transition bonnet boyanana here ni beka bini tuye insécurité ni beka bini tuye corruption keleli ni beka bini tuye mauvaise gouvernance gene kana ni bonne gouvernance ambe tuko mina biaw ba donne ba don ambe segin kan okama courantige mi be jamana kono bi ambe wakati mina sisa au moment que ambe ka kuma fait énergie du Mali dala France ambassade krefe Mali demsenu bolembe mo krobo bolembe enfana mbaw bolembe bi kle koro usune ube ka fo énergie du Mali ku ya janfa comme on a kamika ay jega maklo kankan bi ibe Mali nyininga de ko yala ko courant ba obulo biwa courant de kera lixie bi Mali kono énergie re jongwala fo énergie ko ku desera mi nyina solution ko tubulo nga kanga sanwere ni sanwere kota préparé c'est comme sugu don kera énergie ka shela modoin tandis que ibe kana ka kobe ali ibe ka be gen domina le 18 août ibe ka taraka courant to ambulo ay énergie nana ka simain a commencer par le ministre des mines donc ambe recyclage ko fana kampi après kenyaba dugu dobe ko jala fara dabu ye sunoko tuye de o dugu fana be la halala biaka bo hakilima u keleme kata u ka site munu implanté no e minio ye sanu bolaw kadam ne kenyaba kabo kenyaba kata dabia c'est-à-dire que kenyaba na mara be kono kay région fon be mse ka fo ni sanu bolaw keleme ka tu ka site sigi fo la mara la kalana a kelendo bara e bide mais mi kay mara tay u be jimimi kenyaba ka konanlen do be ka saya ni santa natache poison mi be jila jusqu'à ce que anya enquête ka bonaye kata kay dugu dola ja dendo be ka bange Mali kono iba soro dembe bange dengele kongolo fla kongolo saba ni malani kongolo saba obena ni sen fly et c'est nani ça dit deux peurs différents c'est flabé en fait c'est flabé en fait enquête kala ko ku borani muye ko be chinois ko produit jugu mi ni masa be ka mi o de be ka reproduction gele ni dugu la entre temps Mali état sigilembe ka lajelike ni ko be sena be wakati jambo chinois keleme ka Mali ta otage la amanda do alabi donc ni tunye anyamunu bisiki erkelen kono al namba be tufa entre temps en balmamso do an kanumaga badu kaja samake akoma Rasjal mbila me amena nganga barate kelenye e ka bara de ka jamana dew la donia komi dugolendo do faso kono ka bona e ka da o ne fana ka bara e mo munu fana yo ko kebaga e mo munu ye ala fana ka dine demebaga e mo munu fana be ni ube jamana dew ku bo nyani na kubla here kono o fobaga e mo munu ye ne ka bara de ka yala kulu majamu en balmamso do ni bite maye abe madouda ou ba fomi ma ko zigiri abe mo majamu à l'occasion ikani jansa dumaina ala kana ni bonkono ala kan to nyoy vraiment nala sonama ameni fana wole ki nyininka ika parcours la et puis be bara mi fana la pour que ika se kana nyefanye ambi fo ni che ambalmao yana ngado deme bagaw ni singoro madondo bagaw bana mba fe minute fla kono anga tawlu fanfe ambe soroka do referendum kono sisa ayan kono ambena Chebaya na Mahamadou Kalatai kadaka ni président bora e minga mandat toma ba pour que régime normal kana pouvoir légitime kana foka maliaw nyininka ube mo mi fe jamana marala faso jama ka boka ta kalata o ni minga kalata ta chara akajala fo be jamana marabay no kera légitimité bena no kera ame soroka dola ka fambe jamana kono bayeru bena action be multiplier mo be contrat chamange ka soro manimisa maintenant mi e transition e fanga la teme fanga tiendo u fana be pour que jamana kana langoloya nga fanga la teme fanga fana mo munu be akololo do a conséquence do mo chamambe ba soro ko investissement chamambe u ta ke fanga la teme fanga kono ba touré ni président normal nana bayeru bola Mali demeba bola opérateur bola kadaka transition wati kononana on suppose que foi madafa fembe ni jamana de mo bala par exemple contrat mi dire beta 3 ans pour que shereka kala e ba soro a shereka ka nyini yoro jume a shereka ka nyini kalata fanga de kono nga transition ama garantie ali dongle fen chama jolendu odla mo ba fo ko jamana ta tugula dorete parce que ber chamambe transition kono tout son kuka na fulo boka do jamana la on mi fo ngo président mi mbora o nana togo mina ngame mogore fe o togo kelena kalata ka labe
an ka taa kala ta président wɛrɛ ka na ne bolo ni fɛn fɔra transition in ka gɛlɛya élection ko in de don ka élection organiser joona élection ka kɛ ni min bɛ kɛ o ka kɛ maintenant transition fana sigira ka miiri ko maliyɛnw ye min fɔ tiɲɛ don nka kalo 18 min dira an ma o kalo 18 na an ye 6-7 b'o la ka ban entre temps kalo 11 tɔ organew bɛ ka bila sen kan pour que élection ka se ka labɛn parce que anw de ko yan nka an tɛ fɛ bilen élection ka labɛn régime sortant fɛ u ka organe dɔ ɲini organe min bɛ yen n'a da tɛ ko si la ale ka élection labɛn pour que transparence ka na maliyɛnw ka laɲini ka se ka sabati namara ka ban élection kɔnɔ élection jɛlen ka kɛ transition ko nin tɛ baasi ye n'i ye charte kɔnɔna ta k'a lajɛ u ye recommandation caman fɔ mais min b'a kɔnɔ n'a bɛna kɛ problème ye Mali kɔnɔ n bɛ n'o de fɔ aw ye d'abord ils ont parlé du référendum référendum bɛ daminɛ octobre kalo tile 31 référendum équivaut à la révision constitutionnelle ko ka Mali sariyaw yɛlɛma ka bɛn ni wagati an bɛ wagati min na c'est comme sariya min bɛ yen a taara wagati min na kabini o wagati kabini Alifa tile la Alifa yɛrɛ tun ko k'a bɛ constitution réviser malheureusement mɔgɔw ma sɔn parce que Alifa ka mandat tɔ tun man jan caman siranna ko ni constitution dira Alifa ma k'a ka réviser an bɛ se ka taa an yɛrɛ sɔrɔ ko kɔnɔ ko min kɔlɔlɔ bɛ se ka se an bɛɛ ma constitution de y'a fɔ Mali kɔnɔ ko président bɛ san 5 kɛ fanga la n'a ye san 5 kɛ fanga la a bɛ tila ka fanga ɲini tuguni n'a y'a sɔrɔ a bɛ san 10 kɛ o y'a bannen ye a tɛ se ka san 12 tugu ɲɔgɔn na mais constitution m'a fɔ ko n'i ye san 10 kɛ k'i tɛ se ka kɛ président ye tugun dɛ ayi constitution m'o fɔ ni constitution tun révisera Alifa ta wagati Alifa tun bɛ se ka constitution bɔ siɲɛ 2 la a bɛ se ka kɛ siɲɛ 3 ye 3e mandat a kɔlɔlɔ filɛ jamana caman kan nin ye prenons l'exemple a ye Côte d'Ivoire ta an kɛrɛfɛ a ye jamana caman ta u k'a lajɛ 3e mandat parce que constitution u bɛ ko bɛɛ kɛ k'o bâcler pour qu'au moins a ka fɔ ko sigidenba de ye n bila n ka kɛ Alifa taara o cogo la Amadu Tumani Ture fana nana ale ka mandat ban kuma fana PDS wulila wagati min na k'o ka fanga ɲini ko PDS bɛ fanga ɲini caman ko ayi ko PDS ka candidat yɛrɛ ye Amadu de ye donc la révision constitutionnelle a tun bɛ bange mun na maliyɛnw ye banni min kɛ a tɛ tile fana la parce que pour des gens constitution bɛ réviser et puis Mali président bɛ taa 3 mandats la an ye mankan ko la o fana dabila la IBK fana nana quand IBK aussi est venu au pouvoir ale ye keguya min kɛ mɔgɔw la parce que tɔw b'a fɔ k'u b'a réviser 2e mandat de la c'est comme 2e mandat n'i ko i bɛ maga constitution na dɔrɔn jamanadenw b'a ye k'a fɔ i magali constitution na dɔwɛrɛ tɛ o ye ka dɔ fara i yɛrɛ ka fanga si kan IBK ye san 4 kɛ a ka san laban premier mandat san 5 laban a ko k'a bɛ constitution réviser parce que logiquement o ye jargon malien ye mɔgɔ tɛ se ka kalata organiser ka tila ka ci e de bɛ kalata baarakɛlaw e de b'u suganti u bɛ de ka mara kɔnɔ moyen b'i ye jamana mobiliw taara ka utiliser campagne na yan nɔ e de ye président ye i ma démissionner avant les élections tandis que o de kan ka kɛ donc o tɛ constitution kɔnɔ c'est vrai constitution kan ka réviser dɛ nka a kan ka réviser période min kɔnɔ halisa an tɛ ka contexte de sɔrɔ a kan ka réviser wagati min kɔnɔ IBK ko k'a bɛ maga la a ka san 4 o kɛra mouvement ba ye jamana kɔnɔ fo kana an tɛ a banna créer yan nɔ population IBK gun ka gun fo ka kɔ da dɛnɛn na a yɛrɛ ko ko ayi ko n y'a bila ko je sursois o kɔrɔ b'a yira n m'a bila définitivement mais n b'a to yen fɔlɔ entre temps fanga ɲini kɛra 2018 min kɛra wɔkulɔnin de kumana wa min kumana ala de b'a dɔn kalo 2 yanni kalata cɛ président min tun tɔgɔ tɛ se ka fɔ o président ka tila kana k'an bɛɛ bɔ k'an bi ka sigi an kan victoire bɔra yɔrɔ jumɛn hali sini anw bɛ k'a ɲini donc après 2e mandat sɔrɔlen a kuma ma fɔ bilen IBK a eu peur parce que min kɛra mandat fɔlɔ la a conséquence kɛra min ye président y'a ye a tun bɛ ɲini kana fiɲɛ bila a ka fanga la n'i y'a ye mandat gɛlɛyara a bolo fo ka kɛ a ka réélection gɛlɛyara parce que révision constitutionnelle kuma min tun b'a da a dun fɔra Mali constitution kɔnɔ ko pour que i ka constitution réviser fo k'a sɔrɔ jamana territoire fan bɛɛ bɛ jamana bolo jamana territoire yɔrɔ bɛɛ y'an ta ye yɔrɔ joli de ye Mali ta ye bi n'i bɔra Segu Mali banna n'i tɛmɛna Sikaso la c'est fini mɔgɔ tɛ se ka ba tigɛ ka taa Mali yɛrɛ dan bɛ nin kana kɛ Farabugu ye même pour Farabugu c'est à justifier o de la lundi nata Farabugu médiation tɔ an b'an da dɔ la k'a ɲɛfɔ au conseil ko k'a kɛra définitive mais on revient le lundi 21h lundi d'honneur kan maintenant constitution ma se ka réviser régime normal kɔnɔ n'aw kelenw tilala ka segin ka na aw de tun bɛ ka IBK kɛlɛ yan ko an tɛ a banna constitution se ka réviser ala y'a kɛ bi aw de bɛ transition kɔnɔ aw bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ constitution réviser kalo 10 kɔnɔ ka référendum kɛ 10 mois kɔnɔ
femme ma se ka 10 ans régime ba togo la. Oh, dis-moi, ebe mou révision, ebe mou référendum ke. Ni référendum ke rabe bange mouna. D'abord, transition mimbebi. Donc, il faut que transition de quand référendum ke. Parce que transition là n'a rien à perdre. Mais ni mo bla, mo mimbe mandat là, aba souma ka bairema. Et nous avec les Maliens encore dia. Référendum et concertation populaire dit. C'est les Maliens qui vont être concertés. Donc, moi je sais que fin que mimbe ke jamana donko. Anko ni référendum beke ou ka tout folo. En période de transition, ni barabou pour le flot, c'est d'organiser les élections. À commencer d'abord, ce qui est d'ailleurs primordial pour le peuple malien, c'est ce qu'on appelle les élections présidentielles. Oh oui, il y a un faut couplé. Présidentielle ni députatif bekenyon fait. Au manaboy, élection communale fanabeke yani au fanache. Ango te problème. Ni de ou fin, c'est bon. Ni élection de oui, mais ni référendum de non, parce que jamana don tenason. Le gouvernement a fait exprès qu'il faut couper le référendum parce que la région croit nous créera qu'il est nécessaire de réviser la constitution. Et crédibilité transition mina obseka référendum kewa. Crédibilité du même si on parvient à choisir, ça dit que on choisir nous mettre la légitimité dans kono. Nous mettre les circonscriptions pour les députés et puis président mbeta au suffrage universel. Oh, avec d'autres de là qu'a fait jamana kono. Donc, basiki ni haklisi kono, am se ka révision constitutionnelle ke. Donc, ko ayi, ko ni révision ma ke 600. Ko région kura munu créera, ko député kalata nata fleni. Ko ro munu prévoit les constitution koro kono, ko ro kele on kulu de bena continuer. Donc, région kura tenu jota sura kono la. Anko nodu, circonstances ba obligé, anga do adafe. Ngoy hakil na doy. Mais en bolo, il est nécessaire aujourd'hui élection communale députative al nobe toy ka présidentielle organisée après ni président tara donc transition alem se ka wati damadoni nduma ou ka président demain donc avec le président élu par la majorité du peuple donc dans ce cas transition ta keble ne peut plus ka président de baké donc ni révision constitutionnelle ni révision qui la constitution référendum ni fait un peu fait maintenant mesure croix munu beta ou se kata mais à quel sens Oblala ka élection organisée, tellement le gouvernement de la transition est intelligent. Ouya dabakama. C'est comme anga kolofli wulunya. Koni wuluma ba kolola, Maliens te bankelela. Parce que ni référendum kodo, les Maliens ne seront pas d'accord. Les gens vont descendre dans la rue. Et pourtant ni mo jigina dugu kono. Référendum ni élection communale tché. Référendum le 31 octobre. Élection flom bega ngina san kono. Obeka le 26 décembre l'élection communale. Est-ce que protestation ni manifestation mana boya ka sero dola. Transition arrête na ngini CEDEAO fait. Koka élection dati repoussée folanga sigi ka kuma. Mais fengelembe bebi rela ngina la ko beba kalama. John de Koya Koga assisi ke bandautewa. Allez de Koko ka assise nationale organisée. Oh pourquoi anti assise nationale ke? Ka malien bewoule anga ben fenkelenka na me minka angoke. Maintenant, est-ce que référendum kuma ka fukanga fo jamana don koa? D'abord à commencer par les forces vives de la nation, les leaders religieux, la société civile, les partis politiques de toute coloration, la population, les représentants légitimes des notables ni betu ganga wule keleng ka be concerté parce que niko kibe référendum kuma fo yana nga fo ngame nyina tadamne kunuta o labana togodi c'est pas ces mêmes leaders religieux munu tara tasuma faka kuluba transition ga fo kombo fengelenke c'est comme transition re ngania e mouye référendum be boloda mangambe wuli donc nos élections dati be repoussées donc l'élection dati repoussera bu donc à faire ka bulu de ka faire ke des chômeurs qui sont ministres maintenant abato élection date repoussée parce que comme mangambe John est mangan créé transition de mangan créé ou quoi tic-taki d'ofleni donc les ministres vont continuer ou veut continuer qu'à Sarata ils vont s'enrichir au dos du peuple malien ou quoi la unité foyer sandro doka fera durer ka transition durer ka namboro fona kono ni kelebe faso dombolobi oye ka wuli ka joke ka jamana don fara nyoka wuli ka jomi ko be se ka yelema kalata la jona pour que élection kana bwa dogokoro nga référendum ko ka blaka ta ka boy ninde jamana don ka baray nanga ka ko ke bi ninye M5 laje u ye communiquer ke doye nyingali ke ko kori jamana marabago be se ka référendum ke walma ka réforme institutionnelle ke ka soro M5 mawule M5 ya damana entité de wa là qu'on se pose la question M5 kera kulu dodi kulu miya nyini ka président gain président mi tumbe kada ka mara mai oh nim na be na ke ni mogoye M5 ka ke que structure de proposition di ngama ka structure de désignation M5 mo bala ko on ma ka fo on aw kan ka mo mo de rawlu ka ta kubla faso barala bamana mo tire fo donc munumbe M5 kono au lieu de faire tara plenty do cour suprême na ko CNT sigira to mina kama sigi la dire la masigi horonya la ambe o foya nga jamana be crise mi kono
an ko ngan date do CNT ka problème na blé parce que anya fo déjà on a épuisé les 7 mois. Oh kalo tani kele to min tora nanye CNT jobi olu be fe ka do pas que CNT ka ci mo la dru ka do ne ayi munu be olu ka bo nga do on nous lu dona donc si on va pousser ni dati repoussera ka ta oh shogalu rebe do ka élection kana ke donc CNT mo be pia minta privilège munu bala olu rebe bénéficier ka ta voilà le plan. Et puis ne ou dona CNT kono après les élections présidentielles majorité soli obe noya ni bébé joué kono donc ou be ka lañini bi ko ka CNT fana ci ka boye nga ita me ashida ko ka référendum jodé maintenant ni référendum kele kan ka wuli bide. C'est le moment, il faut pas attendre le jour J pour descendre en ville dans les rues pour prendre les rues. Maintenant anga mune yini bi faso nyamo bolo o référendum ko ka jo et puis ni référendum be jo et qu'on exige à la transition élection dati munu fora ko to no la élection ka kete ça begi resoro maintenant yoro munu be ni région crowdu ni révision maseka ke après les élections spéciales be organisées au Rwanda ni élection présidentielle kera ka ban au bebse ka fo assise nationale là. Oh assise nationale fora aw ma assise nationale rek fora utara ko ta référendum ga ni jonne benoka et référendum abe milliard jol du a dépasser bebe jolima de balbanko. Donc référendum transition yo mifli malion kro o yede kana bo kan dusubo anga jigi dugu kono ka manganke no kera ba fo ko election dati kani manganke law ka manifestation gerla nyona instabilité B insécurité B ou ta be rapporter Nations Unies ou ta be rapporter CEDEAO donc CEDEAO ba ko ka election dati repoussé ala kan kishino ya soro shogel ou dona o ta ko be bani ça sera encore comme Jim l'a dit les crocodiles de 91 munu be ji jugoro kabine 91 nous ne alpha adam na nyon fait pas de ça dit que pas d'évolution bilan zéro au lieu de Bobby qu'on l'appelle solennel. Nous invitons à tous de sortir après le mois de Ramadan de Carême. À quel sens? En mobe élection jelena en mobe référendum là que bandao aka joro là bandao be fait élection ngake bandao a besoin aujourd'hui ça dit que du soutien du peuple mais bandao jamana dombi de mettre di nifana mi joro là ninde tumambulo référendum kan somre na kan yafo. Maintenant concernant le délestage à Malion ministre ye kuma bɛɛ ban tɛnɛn tɛmɛnen aw y'a lamɛn a ko pour que kurantigɛ ka ban kan kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen n bɛ Côte d'Ivoire fɔ n b'a tɔ to gindo la olu de tun bɛ kuran d'an ma mégawati min bɛ anw bolo o mégawati tɛ se ka Mali servir mais an kɛrɛfɛmɔgɔw tun bɛ min d'an ma o de tun jɔra an taara négociation k'a daminɛra nka u tun bɛ min d'an ma kɔrɔlen o t'o d'an ma bilen a sera yɔrɔ la ministre yɛrɛ forontora a ko il faut k'an ka baraji jɔ a lajɛ dɛ mɔgɔw bɛ kule la wagati min na après 60 ans d'indépendance kule bɛ wagati min na ko funteni bɛɛ mɔgɔw bɛ suna et puis il savait très bien depuis le mois d'octobre ko ɲina kurantigɛ kan ka bɛn ka bɛn sunkalo ma parce que mois d'avril ni mai généralement o de ka gɛlɛn Mali kɔnɔ o de ka gɛlɛn énergie bolo i bɛ k'a bɛ bin wagati min na le régime ye ko bɛɛ kɛ pour que k'o période sauver il dit que juru bɛ jamana la plus de 100 milliards ko de juru bɛ état la énergie la an ka bɔ bɛɛ kɔnɔ aw ko k'aw bɛ baraji jɔ baraji dun jɔli ministre kelen ko baraji kelen jɔli bɛ taa san 10 na ɔ baraji min jɔli daminɛra ɲina il faut 10 ans pour résoudre ce problème là. Oh, a kelen tilala k'a fɔ ko baara min daminɛlen don central minnu commencera ka jɔ ani an commencera ka yɔrɔ minnu kɛ panneau solaire ye ko o baara fana ko bɛ taa daminɛ san wɛrɛ ani san wɛrɛ kɔta donc maliyɛnw ka n'u jigida ɲina courant kan donc ɲina ni min bɛ don c'est à dire que ni min bɛ kɛ courantanya saraka ye o ka k'a ye l'État a dégagé sa responsabilité. O de y'a to bi maliyɛnw jiginen bɛ dugu kɔnɔ énergie da France ambassade da falen bɛ jama la sɔgɔmada in na les Maliens sont en train de réclamer ala yɛrɛ côté bats-toi le ciel t'aidera. C'est un contrat moral qui relie entre l'EDM et la population. L'EDM a trahi la population parce qu'en benami ka oteni. Anya war sera énergie la énergie est dibi de frama. Anya wari ke crédit kono ka ke compteur la. O de yele malembe bi ka ke dibi. L'énergie de l'obscurité, l'EDM de la déception, l'EDM de la perversion, EDM kera kasrae. O de kama ministre min bora ka ni kuma fɔ. A ko na ale te ni ngana ta juruta. A ko ya engagement min kɛ pour que ka baraji daminɛ kulikoro ko ala man kisi la ni ministre wɛrɛ nana n'o ko a tɛ baraji ta en compte ale bɛ segin ale bɛ taa kaso la pôle économique b'a wele o tuma ministre taara juru ta jɔn tɔgɔ la ministre taara juru ta jɔn tɔgɔ la point d'interrogation. EDM ko bɛɛ k'i jija i yɛrɛ ye c'est comme a tɛ se tile la ko bɛɛ b'i ba bolo EDM ko bɛɛ b'a ba bolo a ye jigin dugu kɔnɔ aw k'a lajɛ ni courant tigɛra groupe bɛ jɔn de ka da la bi les acteurs du mouvement démocratique de 91 a bɛɛ kɛra ministre ye Mali kɔnɔ yan jɔn de bɔra ka kɛlɛ kɛ min ni ATT donna transition kɔnɔ n'u tɔw bɛ bi ni groupe électrogène t'u ka da la a ye t'u compter a ye t'a lajɛ u b'aw de ka quartier kɔnɔ aw de b'u dɔn aw bɛ ministre jumɛn dɔn i bɛ k'a ka régime na dɔrɔn an kɛrɛfɛ ko ni courant tigɛra courant bɛ tigɛ o bara groupe électrogène b'olu de bara donc maliyɛnw ka second plan bɛ kɛ min ye c'est pas qu'on invite les Maliens à la c'est-à-dire que maliyɛnw ka bila ka taa kiri bɔ dɔ la ayi o ye de ni courant bɛ tigɛ a ka tigɛ bɛɛ la
ni courant bɛ di a ka di bɛɛ ma dɔ tɛ se ka na baara kɛ faso kɔnɔ jamanadenw de b'i sara ka tila ka olu ka wari ta ka taa groupe ba sigi da la comme si rien n'est fait a man jan moquerie la dɛ anw b'a kɛ darakɔrɔbɔli de ye donc EDM dɛsɛra le ministre doit démissionner o la an bɛ ko bɛɛ la bi an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an kɛw kɛ ka ɲɔgɔn ye sɔgɔma an ka dugawu kɛ Ala ka transition in ban joona élection ka kɛ comme transition tɛ fɛ ka taa transition taara dingɛ de sen maliyɛnw ɲɛ pour que an ka bi a kɔnɔ o dingɛ de ye référendum ye u ka référendum ta ka bɔ an da la an t'a la bi an t'a la sini anw bɛ min na o ye kalata de ye à partir du 26 décembre élection ka daminɛ Mali kɔnɔ hali ni y'o date fana lajɛ an y'o calcul kɛ lundi o don mɔgɔ bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sen ka ɲina mɔgɔ bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sen ka ɲina élection dɔ deuxième tour bɛ bɛn dɔ kalata don ma dès maintenant il faut que ka ɲɛfɔ jamanadenw ye a kala bɛ ta cogo min na n'an bɔra bɛɛ kɔnɔ gɛlɛyaba min bɛ yen o ye carte ɲina ko ye nos compatriotes de la diaspora n'i ko i bɛ kala ta bi sur 10 Maliens n b'a f'i ye Malien 7 bɛ yen carte ɲina t'o bolo donc les Maliens n'auront pas l'occasion d'aller voter o de la i bɛ ka tile la o bɔra n'a ye ko sur 20 millions d'habitants ko 2 millions de votera o 2 millions votera cogo di jɔn de ye Maliens sanctionné u ka taa kala ta c'est ces mêmes politicards pourquoi aw tɛ dayɛlɛ mɔgɔw ye pourquoi aw tɛ accès di bɛɛ ma bɛɛ ka taa kala ta carte ɲina tɛ solution ye fo ka se bi ma a ma se ka réglementer ka ban o de la kabini 92 kalata fɔlɔ min kɛra ne ma da ni Mali yɛrɛ delila ka élection ɲɛnama labɛn Alpha tile la dɔw votera yan nɔ 92 mɔgɔ kelen votera siɲɛ 10 tile kelen kɔnɔ dɔw votera ni mɔgɔw ka carte d'identité ye parce que contrôle tun tɛ o y'a siɲɛ fɔlɔ de ka kala ta ni an kiri kɛra i tɛgɛ la ni votera i bɛ boli ka t'i tɛgɛ ko so fichier électoral ko tun ka dɔgɔ i bɛ carte d'identité ta i bɛ voter Bougassombougou la 2 heures de temps i bɛ taa voter Sɛbɛnnikɔrɔ après i bɛ taa voter Kulikɔrɔ Alpha ye fanga sɔrɔ cogo min na a b'a dɔn ne b'a dɔn a b'a dɔn Maliens b'a dɔn fana c'est par la bénédiction du mouvement démocratique parce que a tun bɛ marché a n'a muso Mali ma deli ka élection jɛlen kɛ fɔlɔ a ma deli ka kɛ quand on parle de 2013 avec IBK masse populaire tugura kɔ ko 77% a labana cogo di donnons à César ce qui appartient à César quand on donne le trousseau de Madou à César César sera obligé de jeter l'éponge fɛn dira ma a tɛ se fɛn min kɔrɔ a tɛ fɛn min dɔn fɛn min dɔnniya t'a la est-ce que an bɛ se ka don da wɛrɛ fɛ wa kalo 11 kɔnɔ est-ce que Maliens labɛnnen bɛ ka bɔ wari kɔnɔ wa prendre l'argent et aller voter a y'a lajɛ an bɛ mois de carême na yanni kalataw ka daminɛ n bɛ se k'a fɔ nin y'a sunkalo laban ye yanni an ka taa kalata la aw ɲɛ tɛ parti politique la ka sukaro di ka ORTM wele ka bɔ télé la ala ko de don wa ala ko tɛ fanga ko de don est-ce que les Maliens doivent encore prendre des billets de 2000 1000 francs n'i ye wari minɛ ka kalata mɔgɔ ye a dɔw ka fɔ a y'i ka kasange n'i ka pelu de d'i ma nka n'i taara kalata mɔgɔ ye hɔrɔnya ni danaya n'a tigi dalakan kama o hɔrɔnya kelen bɛ sira d'i ma i ye kalata ye danaya min kɔnɔ n'a ma fa i ka n'a muso n'a denw sigilen sɔrɔ i k'a fɔ a ye karisa i ye n janfa nka i ye mɔgɔ min ka piya minɛ k'a dun i bɛ se k'i ɲɛ jɔ o la fo ka diɲɛ wuli yan donc ni Malien kura bɛ dilan a ka dilan joona yanni kalata cɛ jamana tun bɛ miliyari 3 de di parti politiques ma k'u ka Maliens c'est à dire que k'u conscientiser anw radios bɛ baara min na o miliyari 3 de tun bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka f'u ka militants ye ko wari minɛli ko kɔlɔlɔ min bɛ jamana kan u k'o ɲɛfɔ o militants ka tila ka na jamanaden gansanw kalan dugu kɔnɔ an bɛɛ ka bɔ wari kɔnɔ n'olu yɛrɛ kɛra wari dibaga ye est-ce que c'est la peine jamana miliyari ka ta ka d'u ma bilen wa donc an bɛ min kɔni fɔ référendum a ka bɔ yen dès maintenant et qu'on aille aux élections ni comme élection municipale tɛ se ka kɛ élection présidentielle date kana bɔ yen u ka kɛ mais transition ŋaniya ye de a bɛɛ ka repousser de 24 mois an k'an ja gardi banko katikati a ministre caman bɛ yen n'u bɔra département kɔnɔ u bɛ taa gɛrɛn de la parce que u bɛ ta don min na il n'avait rien à faire i kelen ka nin privilège sɔrɔ a dɔw bɛ jour compter kelen kelen de calendrier b'u bolo wuli o wuli u b'a wagasi donc nin de ye ko ye ko min n'a kelen bɛ k'an jɔrɔ nka an jɔlen bɛ dɛ nous sommes des sentinelles pour la cause nationale nous sommes des sentinelles qui réclament la bonne gouvernance ça fait 2 ans o sentinelle tɔn sigira an b'o baara de la jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Keɲaba dugu dɔ bɛ yen ko Jalafara o fana la Siniwaw de kelen bɛ ka jigin Keɲaba n'a mara bɛɛ kɔnɔ bi u y'a ɲɛfɔ n ye nka lundi don an bɛ don ko in kɔnɔ an tɛ se ka fɛrɛ a ma bi ça nous reste 10 minutes nka entre temps n b'a ɲini technicien fɛ Keɲabakaw u ka élément min bɛ yen la jeunesse du village o jeunesse min bɛ village kɔnɔ u y'an wele u fɛla ye min ye u y'a ɲɛfɔ n ye a ye Jalafara jeunesse fana lamɛn degun min b'u fana kan. Ne tɔgɔ ye Siramadi Kulibali n bɛ bɔ Jalafara commune na n ka dugu tɔgɔ ye Daro ye ne de ye Jalafara commune conseil communal à secrétaire général de ne donc en même temps je suis le président de la plateforme de la lutte contre la corruption et le chômage dans la commune de Jalafara yurugu yurugu ani baarakɛbaliya donc o tɔn min sigilen don Jalafara commune kɔnɔ
En même temps, je suis le secrétaire administratif du comité de veille de la commune de Jalafara. O hukumu kɔnɔna donc min y'an sɔrɔ baara min y'an sɔrɔ n'o de ye an balimakɛ fila datuguni ye ka sababu kɛ k'a fɔ ko anw wulilen don an ka commune kɔnɔ ko an ka sigida n'o y'an ka environnement ye donc k'o tanga k'o kisi o kana tiɲɛ cogo min na donc o baara kɔnɔna de la donc an ka mɔgɔ fila Bakari Sisoko ani Laji Aruna Sow. Donc Bakari Sisoko de comité de veille min sigira donc ni Jalafara commune association bɛɛ ana jeunesse on association fɛn commune kɔnɔ an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka sigida la ka na an ye comité min sigi n'o ye comité de veille ye donc o président n'o ye Bakari Sisoko ye o de ye datuguna ani an ka trésorier adjoint du comité de veille ka sababu kɛ k'a fɔ ko u wulila k'a fɔ k'u ka dugukolo kana tiɲɛ baara minnu bɛ yen n'u b'an ka environnement tiɲɛ donc k'u ka dugukolo kana tiɲɛ o kɛlɛ kɔnɔna la donc olu nana k'u datugu donc n bɛ fɛ ka bɔ bi ka ko ninnu kɛra cogo min na depuis a daminɛ la donc n bɛ fɛ ka don ka ɲɛfɔli kɛ aw ye pour que aw bɛ se ka faamu cogo min na anw de wulilen don an ka jamana an ka sigida kana tiɲɛ cogo min na donc an wulila an ni partenaires caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan donc o ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na an ka président n'o ye comité de veille président ye Bakari Sisoko b'a wele ko Salikado ale de fana ye wasaton président ye Jalafara commune kɔnɔ donc ale de ni an ka trésorier adjoint n'o ye Laji Aruna Sow ye olu de datugunen don donc i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na an ka baara ye de ka an ka sigida lakana donc o hukumu kɔnɔna na donc an welela i komi d'habitude par les présidents de la jeunesse de Baye jeunesse président n'o y'u ka fonɛnkɛw ka ɲɛmɔgɔ ye u y'an wele k'a fɔ ko donc ko siniwaw dɔw b'u ka territoire kan mais vraiment u nana ye u m'u consulter u nana u ma foyi fɔ mɔgɔ si ɲɛna u nana yɛrɛ k'a fɔ ka na hali dantigɛli kɛ dugutigi ye k'o ma kɛ donc comme anw bɛ ten de ni fɛn fɔra an ye dɔrɔn donc an bɛ wuli an bɛ se an ka autorités ma autorités communales n'o y'an ka maire ye an sera mairie bara donc an nana ɲininkali kɛ comme d'habitude an delila ka caman kɛ quoi donc an nana mairie la k'a fɔ ko monsieur le maire donc an welela ko siniwaw dɔw bɛ Baye donc Baye dun bɛ baara la dɛ on fait frontière avec le Sénégal a bɛ Falémé kan de donc ko yala n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛn kalama la monsieur le maire y'a jira k'ale tɛ fɛn kalama la donc anw wulila donc an bɔra yen an tagara an taalen an sela Baye an y'a sɔrɔ effectivement donc u ni population an y'u sɔrɔ ɲɔgɔn na parce que vraiment dugutigi ko k'ale ma bonya hali président de la république n'a nana dugu la donc a kɔni a bɛ taa donc foli kɛ dugutigi bara a nana min na a b'a fɔ parce que dugu kɔni n'i y'a mɛn ko dugutigi donc dugutigi vraiment o man dɔgɔ dugu kɔnɔ quoi mɔgɔ si man dɔgɔ i ka dugu kɔnɔ o y'o yira an na donc an y'a ɲini dugutigi fɛ o vraiment an bɛ fɛ ka se yɔrɔ in na voilà an ni dugutigi wulila dugutigi yɛrɛ de wulila ka bila an ɲɛ ani jeunesse an taara site in na sinon u taara donc u bɛ installer donc u taara minɛnw ye u y'a u tɛgɛtɔla ye yiri caman tigɛ donda la ka ko min bɛ na koba dɔ bɛ yen a bɛna bila affluent de don ka na bila ba ma u y'o yɔrɔ gɛrɛn pour que u ka se ka u ka mobiliw ka se ka tɛmɛ ani u ka minɛnw donc an nana sɔrɔ u y'olu kɛ ka yɔrɔ dégager ka kan installer donc ka commencer ka yɔrɔ dɔw sen ka sondage kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ y'o sera cogo min na image la donc an nana yen dɔrɔn an y'a sɔrɔ a bɛ ten de an y'u ɲininka yala aw bɛ nana nin ye aw ni jɔn de b'a ma aw nana an ma foyi fɔ dugutigi ye n ko yala o bɛ se ka kɛ cogo di n ko vraiment an kɔni an tɛ nin na dɛ n ko nin tɛ se ka k'anw bara an tɛ se ka nin tolérer donc a ye dingɛ minnu sen a y'u datugu u ye dingɛ ninnu datuguli daminɛ n yɛrɛ bɛ se ka o image dɔ bila i ma i yɛrɛ b'a ye u ye dingɛw datuguli daminɛ donc u ye dingɛ caman fɛn fɛn bɛ yen u y'olu datugu a yɔrɔ donc an ye baara lajɔ donc an taara mairie bara an y'a yira maire la n ko an ye baara lajɔ parce que n ko an y'a sɔrɔ vraiment u bɛ yen tiɲɛ la donc u bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ de n ko donc ni an dun bɛ taga an y'a f'i ɲɛna donc n ko an kɔni ye baara lajɔ o kuma teliya la donc an y'a ye o kumaw kɛ an tilala tile fila an taara yen yanni an ka taa fara an nana fɛ yen o séjour la an yɛrɛ tun bɛ fɛ ani a yɛrɛ ka taga walima a ka conseiller dɔ walima a ka adjoint ninnu dɔ ka taga i n'a fɔ adjoint dɔ yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ ko ale ka taga le deuxième adjoint au maire Ibrahima Sow donc o tun y'a ɲini ko ni an n'ale bɛ taa quoi mais an ye o ni maire y'ale délégué donc ni maire kɔni y'a décision di donc an n'ale bɛ taa mais an ye maire ɲininka k'a fɔ vraiment an y'a ɲɛfɔ maire ye tuma min na dɔrɔn a ye an jaabi k'a fɔ ko donc k'ale ka mɔgɔ ninnu tɛ se ka yɛlɛ moto la moto kɔfɛ ka taa parce que an y'a yir'u la k'an b'u ta ka taga donc ko ale ka mɔgɔw tɛ se ka yɛlɛ moto kan ale dun yɛrɛ tɛ se ka taga donc an dun mobili dun t'anw bolo donc an ko problème t'a la an kɔni taara
an taara dɔrɔn an taara an ye ultimatum di mɔgɔ ninnu ma n ko nin kɔni anw ka ba ye anw ka diɲɛlatigɛ de ye donc an ka saya n'an ka balo de don donc an tɛ se k'aw to yen a k'o tiɲɛ yan ten donc aw ta ka bɔ yan anw tɛ nin baara in na fɛn fɛn donc aw ta quoi bon o yɔrɔ la u ye sebe wele sebe ka telefɔni passe an ma an ni sebe kumana bon sebe y'a yira k'a fɔ ko ko décision bɛ autorité de bolo walima a bɛ population de bolo population o population n'i ka autorité kan ka place min jouer rôle min jouer n'a ma jouer ni e sigira k'a filɛ ten e yɛrɛ ma wuli donc k'o kɔrɔ i yɛrɛ i y'i sigi sa i bɛ sigi ka saya kɔnɔ donc an y'o yira a la n ko vraiment o de y'an na wuli donc a kɔni y'a yira an na k'a fɔ ko a tun y'a sigi ka négociation kɛ ko an ka jɔ donc pour que yɔrɔ in tigi yɛrɛ permis tigi ko n'o nana ko donc k'an n'a bɛ kuma ko an bɛ ka fɛn fɛn fɔ parce que an y'a fɔ k'u nana illégalité yɛrɛ de kɔnɔ donc ko olu ko a ko bɛ bila ordre la donc an ko an tɛ o dɔn an tɛ u ka ɲɛmɔgɔ dɔn an tɛ mɔgɔ si dɔn minnu bɛ yan an kɔni an bɛ min f'u ye donc yanni jeudi tɛ u ka taga bɔ yan donc n'u man taa yanni jeudi tɛ vendredi prochain n ko an bɛ na de n'an dun nana ayiwa a bɛ chauffer dɛ donc an y'o fɔ ale ye a ko an ka bila o ma mais an b'o de la dɔrɔn an bɔra yen o dugusɛjɛ dɔrɔn convocation nana ka bɔ brigade la convocation nana ka bɔ brigade la k'a yira an na k'a fɔ ko an ka o mɔgɔ fila le président du Ouassaton de la commune de Jalafara et il est aussi le président du comité de veille Jalafara commune denw y'i sigi ka comité min sigi dosow b'a la association fɛn fɛn bɛ commune kɔnɔ a bɛɛ b'a la donc jeunesse b'a la tout le monde donc dugu bɛɛ b'a la hali hameau a bɛɛ mɔgɔ b'a la donc o président n'o ye Boubacar Sissoko ye n'u b'a wele ko Sargado donc u ye convocation d'olu ma donc ni u ye convocation donc an bɛɛ de bɛ taga donc an tagara ka taa Kéniéba donc ka taa an taara brigade la mais depuis yen anw ka autorité communale ko k'u tɛ nin mɔgɔ ninnu kalama k'u tɛ foyi kalama la mais depuis brigade la yɛrɛ an nana sɔrɔ vraiment u b'a kalama an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ nin convocation ko ninnu bɛ commandité la c'est à dire an ka autorité communale de fɛ donc an ni sebe kɔni y'an dɔgɔya yen kosɛbɛ a y'an nɛni yɛrɛ k'a fɔ ko an ka bɔ a ka kuru kɔnɔ an bɔra kuru kɔnɔ hali da la k'an tɛ to yen k'an nɛni fana de i bɛ nɛni yɛrɛ min dɔn mais a dɔn an kɔni sera ka jama maîtriser an mana kɛlɛ la an mana foyi la an ko an ka environnement de cɛ tiɲɛ donc n'i y'a ye an sera yan u ye convocation de d'an ma donc n'u ma convocation d'an ka mɔgɔ ma an tɛ na yan o et puis ale fana bɛ ale bɛ yan anw de kama mais n'ale y'anw nɛni tan donc an kana fitina a bɛ ko wɛrɛ de kɔ an dun tɛna a tɛn'o sɔrɔ an na quoi donc an kɔni ma foyi kɛ an sigira donc an yɛrɛ sira yen parce que a y'an ka mɔgɔw garder donc fo ka si yen donc ko a ko bɛ ko soit transmis de kɛra donc k'ale bɛ an bila tribunal ka bolo kan. balimaw aw bɔra ka Jalafarakaw lamɛn nin ko bɛɛ de kɔfɛ a yera k'a fɔ jaw ka maires n'u ka responsables olu de kɛlen bɛ ka autorisation di chinois ma mandat min dar'u ka jeunesse fana kan jawlu de fana bɛ mandat in kɔfɛ les premiers responsables de Jalafara o de la dɔgɔ furancɛ nata ninnu kɔnɔ an bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taa Kéniéba nin ko in yanni bi cɛ Bacili tun bɔra yen a ye kuma minnu fɔ lundi nata an bɛ don et puis ani Jalafarakaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru fana la chinois ka na anw ka ba fɛn bɛɛ ta a ɲɔgɔnna kelen bɛ Mande chinois muso bɛ ka cɛncɛn bɔ k'a bɛ dugu ka quota d'a ma ko dugu jɛ o jɛ a bɛ mobili kelen di dugu ma ala lundi don an b'an da don la balimaw an bɛ se ka min fɔ bi ka vision du peuple kun cɛ o ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen min b'anw ka kulu yɛrɛ kun kan sentinelle an b'a kɛ san o san salon an y'a kɛ salon na sini an y'a kɛ o ye ni sunkalo sera an bɛ dɛmɛ ɲini limanaw ni kanubagaw fɛ diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ mɔgɔw ka se ka an dɛmɛ an ka se ka hɛrɛ kɛ fantanw ye donc a bɛ se k'an lasɔrɔ 78 69 13 16 78 69 13 16 ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ sira sugu o sugu fɛ minnu bɛ kɔfɛ n'a kɛra western o a kɛra sira o sira fɛ an bɛ fantanw dɛmɛ ni seli wagati sera donc an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ o y'anw seko ye ala k'an to ɲɔgɔn ye. C'est pas du coup. Non. Au défilé là, Koulbayan. Ne a dominé quoi. Ah, ça c'est un problème. Ça sent mauvais ça. Bien. Au défilé là, ya. On dit quoi ya. Ne de taroum ne kananou ne de a négocier wa. Non. Ma vrai ou blala. On est né wa. J'ai pas parlé avec eux, je ne les connais même pas. Moi j'ai commencé à parler quand il s'agit des Maliens. 161 Maliens soldats capturés. Je sais que personne ne donnera rançon pour les faire libérer. Et je me suis battu pour qu'ils soient libres. Est-ce que c'est la volonté du peuple ou la volonté du prince? Du peuple. Le peuple. Non, la volonté du peuple.
La légitimité appartient au peuple. Joye façon Janfa, Joye façon Fé, Joye Jamanachi, Joye Jamana Nakolo Bechue, a Kelente Anan of Mogodedu. Besegaka, Ninko Ibeka, Abafoko démission. Ibeka, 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 Ibeka. Ante fin flanini, amo kelendron de nini. Anjigite Ibeka kan, Anjigita Nofemro kan, Ambe fin Keleminko au changement de et tout de suite et maintenant. Mais ni sigi akerana antara kashi ota bande akera munu na efra nyongo ngafa ubene kumaka ime sini ubeta fo ibrimi ye bachili kumaka me kuchalawa abeni ka jamana la muruti kadima neko ay muruti saria no fere malion ay muruti mochi kanaba ay muruti tien no fe ay bangalon tigelawla e jiji kele abaka bureau kono obise ka dugu be ni da kun chogodi anana saria de kama na ko ate to kono otuma be mun no fe ayirala comment nan kilembeti mais aga tien fo nyogonye atara saria de kono akabara saria de ba ko fo se mumbai saria de ba ko fo mbibla kasola saria de o se dalema mais munate saria to bato wali fe ka la kana munato saria bato abe bi mo ka kudo kasola fumuna u bolo fe no fe abe suro fe mine mo la muna o saria ewa mais ni saria be se do dalema o saria kilinde se di toma na ko ate to ka saria bato atate bato ibe muruti abe mɔgɔw ɲɛna ko siran de bɛ Mali la marché u ka dɔn o banna o tile banna ka costume dɔ k'i sigi ko n ye juge ye manamana kan fɔ la k'i bɛ mɔgɔw minɛ o banna a ye sɔn aw yɛrɛ ye a ye muruti sariya nɔfɛ n'u ko ne Bacili ko k'aw ka muruti n ko a ye muruti sariya nɔfɛ ne y'a fɔ c'est tout. Aras Jalmi fo ki wale nyumando ki ga kanu baraka da dongodo yene kanu ala kama Aras Jal ay fama yoro ne o haram potekeni men faso ni akanga mikeminu na makuyi na mbe osabagara fo ani metakasola kasuti fu yene yana e ga che ada farasani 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 itundone no me idona kateme ari mo mitiro ba Aras ema esanya muna pasi kodo de kera wodi ni sima na hay kasuminga wodi toko dama duna beado kasuminga jugu ye walwardu ye faso wardu ifle kasola ibe saf sanwe me ki minika vision ka ube ki minika jamana la pasi jamana be bobolola we kasunyumande Rastafari, Tiken Jah Fakoly, Rastafari. Yes, I. Quand l'Afrique va se réveiller, ça va faire mal. Quand mon peuple va se réveiller, ils ne pourront plus l'exploiter. Rastafari, Tiken Jah Fakoly, Rastafari. Yes, I. Rastafari, spécial dédicace à Ras Jal. J'invite tous les auditeurs à se brancher sur l'émission de Ras Jal. Yes, I. Tiken Jah Fakoly. Mais on y est rastadé, non violence, c'est-à-dire que les mandants. Rajal a bero jumɛn bi a bɛ kaso de u y'a minɛ k'a don kaso la ni mun ye mɔgɔ caman hakili la ko n'a ko taara kiri la k'olu ka tɔgɔ ɲuman de b'a la nka i b'a sɔrɔ fɛn min na bɔ a la olu yɛrɛ ma sigi ni min ye ne ko Mali kɔnɔ a t'a to an ka baara kɛ ni kodɔn ye wa kana aw nɛgɛ dɛ kɛlɛ in tɛ bila ɲɛ t'a kɔ Rajal ko in nka k'a fɔ k'u b'a da kala k'a degun k'a poro k'a kana kuma kunnafoni lasela a da tɛ mɔgɔ ka walisi ye dɛ n'i ye kunnafoni di kunnafoni lasela ma a kun de ye k'a k'a lase ne ko hakili k'a ɲɛ kunfinw de ya n'u m'a bila k'a ka di u n'a bila k'a ni sariya bɛ ɲɔgɔn fɛ ma tɛ kɛ ŋana ye gansan o hakili k'a bɛ bolo min na ko bolo jugu don wa a ye mɔgɔ de ka bolofɛn sonya wa a b'o kaso de la wa a ye jamana de janfa wa nka kɛlɛ kun ye min ye fɛn wɛrɛ b'a jukɔrɔ. ɲɛmɔgɔ ko don partisani siège la ni min bɔr'o kɔnɔ an b'a ɲinina siɲɛ wɛrɛ ni kɔni ye weleli kan de ye ani k'a fɔ ko nin ye mouvement dɔ de daminɛlen mouvement min tɛ jɔ fo Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin a ma fo jeli bɔn ka jɔ Mali kɔnɔ pour la révolution pour
la souveraineté populaire. L'impérialisme français. L'impérialisme français. L'impérialisme français. Macron et ses macronistes. Macron et ses macronistes. Les valets locaux de l'impérialisme. Les valets locaux de l'impérialisme. Vive le peuple malien. Vive le peuple malien. Vive la jeunesse malienne. Vive les forces armées. Vive les travailleurs maliens. Vive le président Modibo Keïta. Gloire éternelle au président Modibo Keïta. Gloire éternelle au président Merseko Touré. Gloire éternelle au président Thomas Sankara. Gloire éternelle au président Kadhafi. Gloire éternelle à tous les combattants de la démocratie, à tous les combattants de l'indépendance, et prêts pour un changement réel et radical. La lutte continue.